fait ni an ka sigida ni marabolo kibaruya hukumu kɔnɔna na segukaw fɛ segu jɛkulu min kun wulila k'i jɔ n'olu y'a yira sa k'a fɔ ko tajugu gɛlɛyara segu u ko ko bi k'u bɛ se k'a fɔ ko tare min ye mɔnzɔn tarawele ye a n'a ka cɛdenw u y'a yira sa k'a fɔ ko taji kɔni kun gɛlɛyara segu n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko bi k'u bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi taji bɛ ka don komisɔn maaw olu yɛrɛ bɛ ka wuli ka jɔ kɛ yaasa min ye taji sɔngɔ dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min na su ani tile a ko bi segu station na n'o ye AGF ye Sotaraka ni corridor ko olu bɛ ka feere i n'a fɔ a bɛ ka feere Bamakɔ yan cogo min na station prix la nka halisa Falaye ko gɛlɛyaninw bɛ yen sabula ko in a ma ban halisa maa kelen-kelenw bɛ hali bi n tɛ san sɔngɔ bɛ ka fara a kan Ibrahim Mɔnzɔn Jara nin ye ale ka sɛbɛn ye min nana di an ma coordinateur don min ye veille citoyenne ni segukaw olu tɔgɔ la maa senakaw fana fɛ olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko taji ko alhamdulilayi bi taji bɛ ka sɔrɔ lafiya bɛ ka na dugudenw bɛ ka se k'u ka baaraw kɛ kabi kari tɛmɛnen u y'a yira sa k'u ka station belebeleba fila min bɛ Falaye k'olu falen don tewu kokirikaw olu fana y'a yira sa k'a fɔ k'olu fana ka station dayɛlɛla min ye gasoil kɔni bɛ ka dasi a kɔnɔ a bɛ ka dasi a kɔnɔ ten cogo la k'u kun famana nin ma o y'a to sa Falaye min ye Masina dɔgɔdonya yɛrɛ fana diyara kosɛbɛ ninnu bozokaw ka taa se Jafarabe ma ninnu bɛɛ lajɛlen taa ni ka segin nɔgɔyara sabula taji ale bɛ yen mɔgɔw nana sa dɔgɔ kɛnɛ ka Falaye bozo dɔgɔ ka di dɛ an b'a kɛ k'an kɔ don ji de ma n'an sɛgɛnna da an bɛ taa an da ji la yen o la ko nin kun famana ka kɛ min ye kurunw ye ani pinasiw olu kun famana ka na ni sumanw ye sabula nin waati in na basigi ni lafiya min bɛ ka na ba kɔlɔsili min bɛ ka kɛ wolomasiri tabaw fɛ ko bɛ k'a to baara bɛ ka sigi sen kan Jafarabe ani Masina ni ɲɔgɔn cɛ bi Falaye ko halisa kɔni ko o sira kɔni tigɛlen don ko nka ko u b'a dɔn k'a fɔ ko wolomasiri tabaw b'a baara kan ko ni Ala sɔnna a ma ko o sira fana na dayɛlɛ o y'u ka hakilina ye Mayinakaw fɛ kurun dɔ dafirila ye Falaye dugu min tɔgɔ ye ko Kale Bafulabe marabolo yɛrɛ kɔnɔna na sa kurun in kɔni ale tun bɛ ka maaw ta maa minnu kun bɔtɔ u ka foro la sibiri tɛmɛnen kalo tile 18 fiɲɛ de nana wuli sa Mayina yɛrɛ masuruna na maaw y'a yira cogo min na sa ka min ye kurun in kɔni k'a folonkoto k'a sama sama ka taa fo ka taa dafiri maa kelen o de nin tora la n'o ye kamalen dɔ ye si bɛ san 20 na u y'a yira sa ko min ye kurun kɔnɔmaa tɔw kɔni u sera ka olu bɛɛ lajɛlen la kisi su u ye o salo ka bɔ a dugusajɛ k'a don danganda yɛrɛ la ye dugudenw olu ye o baara kɛ kurikaw fɛ yen kuri ani sona dugu ni ɲɔgɔn cɛ min ye denmisɛnw ye u ko n'u ma wuli k'u jɔ u ka sira natigɛ Falaye ni gouvernement t'i ye olu yɛrɛ na ye sona denmisɛnninw Yoroso denmisɛnninw kuri denmisɛnninw Mali ni Burukina dancɛla maa bɛ yen k'o ye funanŋɛ bɛɛ lajɛlen ye i seko ni dabayira kɛ Falaye yaasa cogoya min na sa sira in bɛ se ka lalaga k'a kɛ u yɛrɛ sago ye yanni fɛɛrɛ wɛrɛ ka sɔrɔ a la dugu kana tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na denmisɛnninlakaw u ye nin baara daminɛ juma min ye sibiri u y'o kala ka kari kala kununko ntɛnɛn u y'o kɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye ko ni Ala sɔnna a ma bi u na a baara tɔ ta k'a sansa ka taa n'a ye yaasa dugu bɛ se ka lafiya cogo min na Gawokaw fo yen buuru feerelaw y'a yira sa k'u bɛ taa buuru ta boulangerie mɔgɔ minnu fɛ Falaye k'olu bɛ k'a feere olu ma 30 n'olu y'a feere olu ma 30 olu fana na tan fara a kan dɛ o la sa ko fo ni dugudenw de wulila k'u jɔ n'o tɛ boulangerie tigiw bɛ k'a d'olu ma da min na a sɔngɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ o la sa welelemada bilalen don fanga ɲɛmaaw ma u ka wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka kuma boulangerie tigiw fɛ Kangabakaw fɛ jamana bɛ ka dɔgɔtɔrɔso min jɔ ye n'a bɛ fɔ ma ko hôpital de district min ye Kangaba préfet ye ale ye sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka taa o yɔrɔ lajɛ n'o ye Abu Daw ye Falaye Abu Daw n'a ka maaw selen kɛnɛ kan sa u taara baara in lajɛ pédiatrie bɛ ka kɛ cogo min na min ye maaw kan ka lajɛ yɔrɔ minnu na ka taa se maaw kan ka opérer yɔrɔ minnu na urgence ni réanimation n'i bɛ don i bɛ don da min fɛ ka taa se misiri ma ale ni parking ni yɔrɔ tɔgɔ di ni minɛn minnu bɛ yen n'u ye baara kɛ olu kan ka jeni yɔrɔ minnu na ka taa se gabugu ma nin bɛɛ lajɛlen ni gardien siso u ye nin bɛɛ lajɛlen lajɛ préfet ko sa ko 100 saradala Falaye ko baara in tun bɛ yɔrɔ min na fɔlɔ k'a tɛmɛn'o kan nka k'a b'a ɲini u fɛ halisa u ka dɔ fara a kan sabula ale bɛ bɔ yen kunu o y'a sɔrɔ 100 saradala a bɛ 26 la buruburu 37 ko a b'a ɲini u fɛ sa u ka dɔ fara a kan yaasa jamana ɲɛmaa ye hakɛ min fɔ a ka ba ka bɛn ni o ye ko a b'o ɲini u fɛ baarakɛlaw k'u ka dɔ fara timinandiya kan Kitakaw k'i min bɛ Kitakaw fɛ Falaye n'o ye Ɲafala ye Ɲafala Kitakaw olu ye moto 17 di denmisɛnninw ma denmisɛnnin minnu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmandaw ye kalan hukumu kɔnɔna na ɲinan san kɔnɔ nin denmisɛnnin ninnu sa saba fɔlɔw kilasiw kɔnɔna na sa maa saba fɔlɔ olu bɛɛ lajɛlen ye nɛgɛso kelen sɔrɔ nɛgɛso ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra maa min yɔrɔ Falaye Ɲafalakaw olu ka maa dɔ bɛ Espagne n'o ye muso dɔ ye
ale de nɛgɛso ninnu bɛɛ lajɛlen sa ko k'a kɛ ka denmisɛnnin ninnu nisɔndiya yaasa u ka se k'u cɛsiri kalan nata la baara olu ka se ka dɔ ka se ka fara u kan min ye karamɔgɔw fana ye k'olu fana fɔ k'u waleɲuman dɔn Motikaw fɛ yen u ye an kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛfɔli k'an ye kibaruya ɲuman ni juguman ka se ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na maa 50 ka bɔ Mopti marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na olu nana sa gouvernorat kɔnɔna na yaasa ka se ka dɔ fara u yɛrɛ ka dɔnnitaw kan fɔlɔ o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye kibaruya minnu bɛ yen bi n'olu bɛ fɛnsɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ɲuman ni juguman u ka se k'olu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye sa a kɛnɛ kan gouverneur n'o ye général de brigade Dawuda Danbɛlɛ ye ale yɛrɛ tun bɛ mara kamamaaw bɛɛ tun bɛ fala ye k'a ɲininen kunnafonidilaw fɛ minnu bɛ kaban n'olu ye kunnafoni di baara yɛrɛ kɛ u ka dɔ fara olu ka dɔntaw kan k'u hakili la kurakuraya maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔlɔlɔ sira fɛ nin ka ɲi nin ma ɲi nin ye tiɲɛ nin tɛ tiɲɛ ye o bɛ se ka kɛ ni fɛɛrɛ minnu ye u y'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛ yira u la baara in sigira sen kan sa Mali gouvernement n'a dɛmɛbagajɛkulu fɛ tile 3 a kɔnɔna na u ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye u bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya kunnafonidilaw kɔni nana ka bɔ Mopti marabolo bɛɛ lajɛlen na yaasa ka se ka ye nin ko in ale kɛnɛ kan i n'a fɔ AMAP maaw olu y'a lakali cogo min na APDP maaw fana tun bɛ kɛnɛ kan maa maa bɛ yen k'o bɛ baara kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ko in ale kɛnɛ kan fala ye n'an tilara an ka sigida n'an ka togoda kibaruyaw la